kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na i b'a fɔ laadalasi don an y'a fɔ cogoya min na ni tilelafanaw olu kɔni dunnen kɔfɛ tilelafana o tannan gosira ayiwa anw bɛ sigi yan nɔ kelen kelen ka se ka n'o ye sɛbɛn min ni o bɛ nɔra bila nanzara sɛbɛnnikɛlaw olu fɛ n'a bɛ tali kɛ jamana kunnafoni olu bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ sira adamadenya sira ayiwa jago ale ni sira caman wɛrɛ olu mun n'o bɛ kɛ n'o ye dabaji karamɔgɔw kalimu tabaw olu fɛ nanzarakan na anw b'o yɛlɛma to dunkan na ayiwa min ye ka se ka kunnafoni k'a di maliden cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen ma o hukumu de la an bɛ sigila bi ye araba ye ɔktɔburu kalo tile 12 san 2022 ni an ka don kibaru kɔnɔna la sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ ayiwa n'o ye soir de bamako ye an bɛna an tɛgɛ don n'o ye ayiwa ko taa ni ka sigi ni o kɔni o ma ban bolofini fana o fɛnɛ o tɛ ban min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ni ale tɔgɔ ye ismail wage finitigilaka don kolonɛli don ka fara ale kan modibo kɔnɛ olu kɔni kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko u yera pankurun dɔ kɔnɔ pankurun min n'a bɛ kundala min ye ɲoro di sahel ka bɛn ni kunu n'o o kun ye tarata donya ye ɔktɔburu kalo tile 11 san 2022 u bɛ taalen min ye buye ayiwa shirif ayidara n'o ye ɲɔrɔ shirifukɛ ka taa bɔ ale la maa caman yɛrɛ kɔni ye i yɛrɛ ɲininka taama in a laɲini a kun mun de kɛra ayiwa maa si den kelen yɛrɛ kɔni ma se ka jaabi fɔ maa si den kelen yɛrɛ kɔni ma se ka bilasirali k'a la nka an bɛ waati min na bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba o de bɛ mali ale ni Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ u ka finitigilaka tɔ min n'o o ye 46 olu yɛrɛ kɔni bɛ anw fɛ yan nɔ i b'a ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara a ye fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ tali kɛ ko ka se k'ale ka finitigilakaw k'olu bila cogoya min na mali ɲɛmaaw fana y'u kali ko min ye u ka kiiri baara ye o bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ kɛ n'o kɛra waati min na u bɛ sɔrɔ ka bila hakilina jiginna bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni finitigilaka ninnu u sera a cogoya min na tasindacogo min n'o o man ɲa mali ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko mercenaires de don minnu n'o olu bɛ ayiwa kɛlɛ kɛ tɔnɔ la walima jago la ayiwa mun kɛra mali ɲɛmaaw kɔni y'u di kiiri tigilamɔgɔw ma adamadenya ale ni ko caman sira yɛrɛ kɔni fɛ maa 49 in muso 3 mun tun b'a la ayiwa sɔn kɛra ka yafa ko olu ma o min kɛra ayiwa a yira k'a fɔ tuguni Côte d'Ivoire jamana ɲɛma ko n'a ma ɲa ni 3 kɔni bilala ayiwa ko nɛgɛ kɔni ja a gosili o ye a kalama ye o kama wulikajɔw o cayara min ye tani ka sigi ye o cayara anw ka jamana kɔnɔ ayiwa min bɛ tali kɛ Togo jamana ɲɛma se kɛra o yɛrɛ ma waati la ale min ni ale yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka ayiwa ni sɛbɛn kofɔlen k'i kɔngɔn fa la min ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na a ko ninnu o dala bɛ se ka lakuru cogoya min na ayiwa hɛrɛ ɲuman na halisa gɛlɛya mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO fo ka taa so ma Alassane Dramane Ouattara ale ye o ɲin don nin baara in na min b'a to CEDEAO maa ɲɛmaa caman ayiwa ale n'u ka ciden n'u ka taamadenw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka na mali jamana kɔnɔ a donni ma min ye Ghana jamana ɲɛmaa ye o b'a la ayiwa fo ka taa se Togo olu yɛrɛ ka minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ale ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma Gambie jamana ɲɛmaa fo ka taa se ninnu bɛɛ lajɛlen ma ale ni CEDEAO yɛrɛ kɔni ka ciden ka bɔ a la an y'a ye min bɛ tali kɛ Sierra Leone ayiwa olu yɛrɛ kɔni fana taamara n'o ye ka na se mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la farafinna jamana kan a ɲɛmaa caman olu de kɔni yera yaasa nin ko ninnu fiɲɛda bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na nka halisa an kɔni an b'an nɔ la taa ni ka seginw kɔfɛ halisa an b'an nɔ la ka bɔ yen min ye Côte d'Ivoire finitigilaka dɔw ayiwa fo ka taa se diinɛ tigilamɔgɔw olu caman yɛrɛ kɔni nana ka na delili la min ye ka bɛn ni Côte d'Ivoire finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka minɛli min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka bɔ yen mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ diinɛ ɲɛmaaw n'o ye Usumani Sherif Madani Ayidara fo ka taa se min ye chrétien diinɛ o ɲɛmaa ni o ye archevêque Monseigneur Jean Zerbo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye laɲini kɛ ka bɛn ni jamana ninnu fila sigicogo an'u taabolo ye balimamaw sigiɲɔgɔnmaw o kama a ɲinina min ye ka se ka Côte d'Ivoire finitigilaka 46 tɔ min bɛ yen k'olu bila o ma ɲani kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa a yɛrɛ ka conseiller particulier ni a bɛ fɔ min ma Ali Kulibali
ka b'o la min bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka n'o ye dunanjigisoba min bɛ n'a bɛ f'o ma ko hôtel Radisson ni a tigi ye Sese Kome o min fana bɛ Côte d'Ivoire olu fana kana taama la ayiwa min ye Mali kɔnɔ a bɛ tali kɛ halisa yaasa finitigi 46 tɔ min bɛ olu ka se ka kaana bila cogoya min na ninnu ye taama minɛ ta ka taa min ye bu ye sirifukɛ ɲoro sirifukɛ ayiwa a ka bonya o bɛ n'o ye finitigilaka ninnu yɔrɔ la wa olu yɛrɛ fana ka bonya o bɛ n'o ye bu ye ayiwa Ayidara ale yɔrɔ la bari ka d'a ka waati tɛmɛlenw na a kɔni sɔnna min ye dɛmɛ ye ka se ka o don cɛmancɛla fanga maa minnu bɛ yen bi ka se ka dɛmɛ don olu ma o kama o bonya o tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ayiwa n'a ma ɲɛ ko maa sera ale ma k'a kɛ delilikɛba ye ayiwa waati sera min ye tiɲɛ yɛrɛ fana ye olu ko ayiwa e ko waati dɔ ma se anw ka taa bu ye kuma ɲɔgɔn ɲɛ wa o de siratigɛ la tuguni min ye Ismaël Wage fo ka taa se Modibo Kone ma siga kɛra la ko u kɔni yɛrɛ pankurun dɔ kɔnɔ min ye kunda ɲoro kan ka taa sirifukɛ bu ye ka taa ale lajɛ kuma ɲɔgɔnya min donna n m'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ sen na ani minnu ni minnu kɛra laɲiniw tun ye mun ye ka se ka taa ko olu da kɔni yira n'o o ye bu ye ɲoro sirifukɛ ale la ayiwa maa dɔ fana sigara la ko an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ kalo min kɔnɔ n'an b'o la n'a bɛ f'o ma ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ale ni den kɛrɛfɛ o kɛlɛli ayiwa e ko o siratigɛ fana la u ma taa ni o ye ayiwa bonyafɛn ye ka taa ko o ɲɛsin sirifukɛ ma ayiwa min bɛ tali kɛ Mali ni Côte d'Ivoire kɔni cɛla la an b'a dɔn taa ni ka segin kɔni a tɛ kɛ fiyewu ka ban ka sɔrɔ o kuma olu yɛrɛ kɔni ma don a la bari an bɛ waati min na Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa a ye wɔsili kɛ ni ka kini kɛ ka taa ni yɛrɛ kɛ ayiwa seko ani dɔnko o yɛrɛ kɔni o bɛɛ banna pewu a ko n b'a kɛ cogo di sisan a kɔni an bɛ yɔrɔ min na ayiwa min ye Mali ɲɛmaaw ye sa fɛɛrɛ min ni fɛɛrɛ min kan ka se ka tigɛ u bɛ se ka bilasirali min k'a ye ka se ka to o da a tulo kan pasili sɛbɛnbaa ye Laya Jara ye anw ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ ka bɔ Soir de Bamako la joona ayiwa halisa an ka to Soir de Bamako kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ halisa an ka jamana ni an bɛ waati min na ayiwa a bɛ yira k'a fɔ min ye sariya sunba kura min ni a laɲini tun bɛ kɛ Soir de Bamako a y'i da mɔgɔ o fana la Soir de Bamako yɛrɛ fana kɔni ta kɔfɛ ayiwa indépendant an bɛna ye ale fana kɔni a ma to kɔ a fana y'i da don o la a kɛra cogo di min ye nin kɔnɔkuma ye an bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ ale la ayiwa an y'a fɔ min n'i y'a ye ayiwa min bɛ tali kɛ jɛgɛminɛla kɔni ale ɲɛ guwan ayiwa o b'a yira k'a fɔ dolen de kɔni o balannen bɛ halisa an bɛ hakililajigin kɛ kabini waati jan tɛmɛlen jamana ɲɛma a kɔni y'a ɲini min ye jɛkulu min k'a sigi sen kan olu ka se ka u tɛgɛ don min ye jamana sariya sunba yɛlɛmali tɛ bilen dɛ ka kura yɛrɛ de dilan jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la o baara min kɛra hali n'o y'a sɔrɔ waati tɛmɛlenw na ayiwa baara ninnu kun ma se ka cɛ a laɲini kɔni kɔnɔna la kuncɛ kuma la ayiwa waati wɛrɛ o faralen kɔni a kan o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen ayiwa min ye professeur Fuseni Samake ale ni a baarakɛɲɔgɔnw kunun n'o ye tarata don ye kuluba jamana ɲɛmaa ale kɔrɔ fo ka taa se ani minisiri fo ka taa premier minisiri fɛnɛ ani minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen ani an ka jamana cakɛdabaw olu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kan maa o maa fɛnɛ y'i tɛgɛ don nin baara in na olu tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka taa sɛbɛn kofɔlen k'a yira jamana ɲɛmaa la nka yanni kuma ninnu ka kun cɛ min ye professeur Fuseni Samake a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ a ko nin baara in kɔni olu ye siraba fila de taama la o ye jumɛn ye fɔlɔ ka se ka jamanadenw fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ lajɛlen lamɛn ka bɛɛ lajɛlen ka hakilina k'o dɔn ayiwa ka se ka sɛbɛn kɛ sɛbɛn min ni malidenw b'u yɛrɛ sɔrɔ a sɛbɛn in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ a bɛ foli ni waleɲumandɔn kɛ maliden bɛɛ lajɛlen na nka a ko nin baara in na yɛlɛmabaw olu de kɔni kɛra a la min bɛ tali kɛ n'o ye an ka sariya sunba ye ale tɛmɛlen o jɔsen n'o tun bɛ t'i jɔ article la o tun ye 122 ye a bɔr'o la bi an bɛ 129 na ka bɛn ni jamana yɛrɛ kɔni tacogo ye ka bɛn ni diɲɛ yɛrɛ sigicogo ye o fana tɛmɛlen kɔfɛ min ye mali ye kelen ye wa a tɛ tila maa si den kelen ye o kɔni yɛlɛma den kelen o ma don o la ayiwa ka bɔ yen tuguni i bɛna ye k'a fɔ u y'u da don min bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka kanw na an fɛ yen fo ka taa se kan min n'o o kan ka fɔ an ka cakɛdaw la n'a bɛ fɔ min ma ko langue officielle ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ jamana in kan diinɛ bɛɛ lajɛlen o sigi bɛnnen bɛ anw fɛ yen ayiwa a y'o yira namarama don o la wa foyi yɛrɛ kɔni tɛ bɔ o la a ko bɛna ye an ka cakɛdaw
yɛlɛma kɔni yere olu la min ye gouvernement ye ale tora nɔ la foyi ma fara ale la foyi ma bɔ ale la nka yɛlɛma misɛnnin min kɛra la ɲɛfɛ an n'an da don la nka min ye assemblée nationale ye ale kɔni cira k'a kɛ 2 ye kelen a bɛ fɔ o ma ko parlement filanan o ye jumɛn ye a bɛ fɔ filanan ye nin ma ko assemblée nationale ayiwa an y'a fɔ assemblée nationale ale ni hakɛto bɛ kuma la ayiwa fɔlɔ a bɛ fɔ o de ma ko assemblée nationale ale ni haut conseil de la nation n'u fila au conseil de la nation b'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na maliden caman tun bɛ wulila ko ka senna ko kuma min bɛ sen na ayiwa au conseil de la nation ale de kɔni bɛna senna yɛrɛ kɔni nɔra yɛrɛ kɔni bila min bɛ tali kɛ cour constitutionnelle la ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ an bɛ waati min na yɛlɛma donna ale la bari ka d'a ka cour des comptes o farala ale kan fo ka taa se conseil économique culturel ka dɔ farala o fɛnɛ kan nka conseil économique culturel k'a kɛ environnemental o fɛnɛ kɔni farala ale kan min bɛ tali kɛ an ka cakɛdaba 2 la olu yɛrɛ kɔni olu bɔra yen pewu o dɔ ye haute cour de la justice et ale ni haut conseil des collectivités olu kɔni yafa kɛra olu ma ka bɔ o la tuguni min bɛ tali kɛ gouvernement la n'o o ye o mɔnɔ bɔcogo ye a yira k'a fɔ kɔrɔlen a bɛ fɔra ko premier ministre ni ale ye gouvernement tɔgɔlama ye ayiwa baara o baara bɛ kɛ k'ale de bɛ taa jaabi assemblée yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o banna pewu président e de sugandira maaw y'u tɛgɛ da e de kan wa min hakilina min bɛ ta laɲini min bɛ kɛ a bɛ kɛ ni e de ye ayiwa ni a kan ka jaabi e de kan k'a jaabi maliden bɛɛ lajɛlen de kɔni tɔgɔ la premier ministre o ɲin bɔra o la min bɛ tali kɛ gouvernement yɛrɛ kɔni bonya la ayiwa waati o waati a mana kɛ waati o waati la cɛ 20 walima muso 29 walima cɛ ni muso olu faralen ɲɔgɔn kan a kana tɛmɛ 29 yɛrɛ kɔni kan ayiwa ni na komi an y'a fɔ cogoya min na min bɛ tali kɛ ko jamana ɲɛma ale tun bɛ se n'o ye ka se ka assemblée ko o dafiri o fanga min tun bɛ jamana ɲɛmaa bolo o tɛ a bolo bilen wa assemblée e yɛrɛ min kofɔra ko kuma dɔ la ko olu ka wale bɛ se k'a to premier ministre ko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ gɛn ka bɔ a ka baara la ko o fanga o fɛnɛ kɔni o minɛra min ye assemblée yɛrɛ kɔni na min bɛ tali kɛ cour constitutionnelle la ale tora nɔ la nka i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ cour constitutionnelle o ɲɛma cour constitutionnelle kɔni ɲɛma ale yɛrɛ kɔni o bɛ se min ye yan'an ka se cour constitutionnelle ma ko jamana ɲɛma n'a dɛsɛra a ka baara la ayiwa ale kɔni a bɛ se ka gɛn ka bɔ a nɔ la jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen assemblée fɛnɛ ɲɛma n'o ye wasabulon ɲɛma ye n'ale fɛnɛ dɛsɛra ko siga foyi t'a la a bɛ gɛn ka bɔ a sigiyɔrɔ la o fɛnɛ tɛmɛlen a bɛ fɔ min ma ko haut conseil ayiwa o fɛnɛ ɲɛma n'o y'o président ye ayiwa ko ni o fɛnɛ dɛsɛra ale fɛnɛ kɔni o bɛ se ka gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la ninnu ye yɛlɛma kuraw ye minnu n'o olu yɛrɛ kɔni donna ayiwa an bɛ tali kɛ jamana sariya sunba kura min n'a dilanna a dilanna ni malidenw hakilina ye a dilanna ni malidenw olu yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ ye fasiri sɛbɛnba o de ye musa sayon kamara anw ye min bɔ indépendant ale yɛrɛ kɔnɔna la ka bɔ indépendant la joona joona an bɛ segin ka na halisa min ye nouvelle horizon na nouvelle horizon ale bɛ mun de fɔ an ɲɛna an bɛ waati min na ko maa 2 bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ min ma ko cour d'assises de bamako ale kɔni ye olu kiiri olu ta ye si kaso n'a bɛ fɔ min ma ko peine de mort adama kone ale kɔni ta kɛra sa ale ye dankari kɛ a yɛrɛ ka musokɔrɔba de la ale ni sabere keyita ayiwa ale fɛnɛ ta kɛra min ye ka a furumuso k'o da k'a kan tigɛ ayiwa ale kɔni fɛnɛ kiiri la min ye ka si kaso o dira olu ma a yira k'a fɔ min ye ayiwa adama kone min segu a bangera yen nɔ min ye pɛntiri don a bɛ a wolola bangera san 1994 ayiwa bi a sigilen bɛ zɛrini na a ka musokɔrɔba de y'a mɛn a yira k'a fɔ a furulen don den kelen b'a bolo musokɔrɔba de y'a mɛn k'a fɔ ko ale denkɛ adama k'a bɛ dɔrɔgu de tara sisan ale y'o mɛn min kɛ ale fɛnɛ donna kare kɔnɔ bamako segu k'a bɛna ka na den lajɛ mun bɛ nin na a ka se ka ɲɛfɔ a ɲɛna adama ni o ye adama kone o ka yɔrɔ dɔnnen musokɔrɔba yɛrɛ fɛ ayiwa ka adama ɲininkali kɛ ko adama bɛ min maa dɔw ko a ma e ko adama ale ma taa babili kɔrɔnin na wa musokɔrɔba yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara k'a bɛ taa adama lajɛ babili kɔrɔnin na ka taa sɔrɔ kofɔli min bɛ sen na ko min fɔra o bɛ sen na ayiwa u kɔni a kow ɲagamina adama yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye mun kɛ ayiwa ale ma gɛlɛya ale fɛnɛ ye mun ye muru ye ayiwa ka se ka muru ko o de lase n'a bɛ fɔ mun ma ko bese ayiwa coupe
ka se ka o daɲɛ fila k'o ta a yɛrɛ ka musokɔrɔba la o cɛra don min na ka taa min ye kɛnɛyaso la n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye tile fila a ma mɛn musokɔrɔba yɛrɛ kɔni ale fatura ayiwa polisilakaw olu y'a minɛ n'o ye 13e arrondissement ye k'a bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan olu ye Adama ɲininka Adama ko k'ale ba ye subaga di o tun b'a fɛ k'ale don u ka suya la ale ma sɔn min kɛ ayiwa ko n'i ma sɔn Adama ko n yɛrɛ n'i faga ayiwa o min n'o olu fɔra Adama ɲɛna ayiwa ko musokɔrɔba y'o de fɔ ale ɲɛna ayiwa komi yanni a ka kɔn ale ma ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnna musokɔrɔba ma min ye ka se ka an bɛ waati min na ka dankari kɛ a ka adamadenya la ka bɔ yen Adama ta la ale yɛrɛ fɛnɛ ni o ye min bɛ tali kɛ ayiwa Sabiri Keyita n'ale muso ye Jɛnɛba Cenu ayiwa ka bɛn ni avril kalo tile 29 san 2020 ayiwa min ye Sabiri ale kɔni y'a ɲini a muso fɛ k'o k'a ka fini ko muso ma banɛ muso ye kulonkɛ kuma min kɛ Sabiri fɛ ayiwa ko n'i ko n k'i ka fini ko ji bɔ kɔlɔn na ka di yan o min fɔra o de digira Sabiri la Sabiri fɛnɛ y'i tɛgɛ ka o walo muso kulo kɔrɔ tɛgɛ walonen ma bɔ ka muso yɛrɛ folokoto dugu la folokotoli min kɛlen muso yɛrɛ ye fɛɛrɛ tigɛ sa ka boli ka t'u ka so ayiwa kumaw ni fɛnw kɔni cayara a yira k'a fɔ ko Sabiri ka taa ni muso ye kɛnɛyaso la bari jogindaw kɔni yera la ayiwa tani ka seginw kɔni kɛra ayiwa min ye musolaka in ye ayiwa Sabiri yɛrɛ kɔni ye a bɛɛlɛn de sa fo ka taa se k'a sɔrɔ kungo dɔ kɔnɔ kungo min n'a ye muso sɔrɔ yen ayiwa taa ni ka segin o cayara Sabiri ma fila kɛ a ye muso k'a bɔ ka bin k'i sen da a kan ayiwa k'a da i b'a fɔ seliba sagajigi k'a kan tigɛ ten foyi den kelen ma bɔ a la ɲininiw kɛra fo tile damadɔ u taara bin muso su kan ayiwa Sabiri kɔni ale minɛra a ɲiningalen ayiwa a jɔra la k'a fɔ ko ale yɛrɛ de ye a muso k'a da k'a kan tigɛ i b'a fɔ ko sagajigi mɔnɛ fasiri ale yɛrɛ kɔni sɛbɛnna n'o ye Mamadu Ture fɛ anw ye min sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni de bɛ dan sigi an ka bi n'o ye o ye gafe kunnafoni kɔnɔna ye an bɛ a fɔ tuguɲɔgɔn min na b'o kɛ ka se ka olu caya ja ninnu k'u cari diɲɛ maa ka kunnafoni sɔrɔ Maimuna Tarawele k'a fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Salifu Tarawele ma ayiwa min ye Usumani Kane k'a fo ayiwa min ye Maki Kane ka se k'a fɛnɛ fo Sidiki Ture Sawalikaɲi Ture ayiwa Aja Ture fo ka taa se Kalu Ture ma Dede Wan ani Dramani Drambe ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen y'an ka baara kɛ ɲɔgɔn olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o de bɛ kɛ sababu ye ja ninnu aw b'olu sɔrɔ k'aw to a sigiyɔrɔ la an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala ma baasi kɛ wasalam